Ne balimaw ani ɲanguma somɔgɔw nse bi baro an bɛna baro kɛ série Furu 2.0 de Yeta Digital de kan. Donc Furu 2.0 de Yeta Digital. Donc série ni a bɛ français de la. A bɛ français de la. N b'a dɔn minnu bɛ fɛ ka bamanankan, an minnu ye bamanankan kanu, a man di mɔgɔ caman ye o fɛnw ka kɛ série la, mais pour que fɛn fɛnɛ ka se ka feere extérieur la ou bien a ka se ka lajɛ yɔrɔ caman, kuma dɔw la u besoin bɛ ka ko dɔw kɛ français la pour que mɔgɔ caman ka faamuyalita sɔrɔ a la quoi. Parce que n'i b'a kɛ bamanankan na sous-titrage baara b'o la kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. O de ye u bila ka nin fɛn kɛ français la. Ne yɛrɛ kɔni bolo dɛ, hakilinata la. M'u ɲininka ne hakilinata de don. Donc épisode ninnu a tɛ tɛmɛ minute 15 kan. Donc a tɛ tɛmɛ minute 15 kan. Donc a ka teli, a lajɛli ka teli yɛrɛ yɛrɛ de. Donc ne ye Yeta TV mɔgɔw dɔn ni série ne kosɔn, ni série kama. Voilà, parce que fɔlɔ la ne kun t'u dɔn kosɛbɛ, u kun bɛ minnu kɛ. Donc ni série ne y'a kɛ ne y'u dɔn quoi. Donc furu. Donc furu in la a kuma bɛ kɛ jeune couple de kan. Darina ani Ismaël. Olu ka furu ko fɛn kan. U ka furu ko kuma la ani u kɛrɛfɛ mɔgɔw bɛ na problème créer furu kɔnɔ quoi. Awɔ. Donc an bɛ se k'a lajɛ premier épisode yɛrɛ la, en tout cas a kuma tɛ kɛ. U ye premier épisode kɛ, donc Ismaël bɛ Darina ɲininka furu ko la quoi. Donc a b'a tɛgɛ ɲininkali kɛ pour que ka se ka furu. Donc u bɛ musique kɛ yɔrɔ in yɛrɛ, endroit in est-ce que campement yɔrɔ dɔ de tɛ. Donc endroit ɲana, a kɛcogo fɛnɛ ɲana quoi. Donc o yɔrɔnin ɲana. Mais n b'a dɔn mɔgɔ caman ma yɔrɔnin faamuya, o ye musique min kɛra a kɔrɔ quoi. K'a kun bɛ se ka kɛ an ka musique dɔ ye. Parce que jarabi dɔnkiliw sisan o bɔlen b'a don an baara ye. Donc a kun bɛ se ka k'o musique dɔ ye. Donc sisan o b'a la et puis an y'a ye furu kɛra, mais an tɛ furu kɛ yɔrɔ ye, mais an y'a ye Darina nana cɛla la. Darina nana cɛla la sisan, donc Ismaël bara. Donc sisan an bɛna ye problème bɛna daminɛ. Problème bɛna daminɛ ni jɔn ye? An ka mɔgɔ fɔlɔ daminɛ fɔlɔ. Donc problème Jɛnɛba ye a belle-sœur ye. Jɛnɛba ye a belle-sœur ye. Donc Jɛnɛba o bɛna mun da Darina kan, o tɛ kɔlɔkɔlɔ ye. Belle-sœur aw fana ka sabali. Aw k'a dɔn k'aw bɛ taa du dɔ de kɔnɔ don dɔ la. Aw bɛ se k'a fɔ cogo di? Aw kɔrɔkɛ muso ou bien aw dɔgɔkɛ muso, aw b'o de kɛ aw faden ye comme ni fɛn wɛrɛ de don. Or que a bɛ se k'a k'aw dɔgɔnin ye ou bien aw kɔrɔ ye pour que bɛn ka se ka don du kɔnɔ cogo min na. O kɔni ne bolo o cɛ ka ɲi ka tɛmɛ k'a fɔ k'i bɛ i kɔrɔkɛ ou bien i dɔgɔnin muso ta k'o k'i faden dɔ ye comme ni fɛn wɛrɛ de don quoi. Ne yɛrɛ kɔni bolo o tɛ ko kɛta ye quoi. Après donc o ye Jɛnɛba ye. Donc sisan Umu o ye terimuso ye. Terimuso min kɔni ale ka hakilinata man ɲi. Et puis ale ka fɛn min b'ale kunkolo la pour que ka se Darina ma, o tɛ ko ɲɛnama ye. Mais Darina t'o kalama. Donc kuma dɔw la i b'i dayɛlɛ mɔgɔ ye, i b'i yɛrɛ fɔ mɔgɔ ye, i man k'i yɛrɛ fɔ mɔgɔ min ye. I b'i ka kow fɔ mɔgɔ ye, i man k'i ka ko fɔ mɔgɔ minnu ye. Mais bi in ko la, mɔgɔ tɛ mɔgɔ dɔn. Mɔgɔ tɛ dɔn ka ban. Walayi mɔgɔninfin tɛ dɔn ka ban. Donc sisan o mɔgɔninfinw caman de bɛ diɲɛ kɔnɔ. O dun kɔni i tɛ se k'u dɔn kuma dɔw la. Donc u bɛ don i kan ka bɔ n'i ye, ou bien u bɛ ko wɛrɛw kɛ. Ala k'an kisi ma ko bɛ cogo di? O de bɔnbɔnnen bɛ sisan. An b'a fɔ ko muso, mais cɛw fana ka côté la o fana côté bɛ yen dɛ. O fana côté bɛ yen. Parce que ni amitié sugu fana bɛ cɛw ka côté la quoi. Heureusement ni mɔgɔ ninnu bɛɛ la,
Karim be Karim ye Ismaël terikɛ mun a hakili ka ɲi terikɛ mun bɛn ka d'a ye heureusement o b'u bolo sinon ninnu mɔgɔ ninnu bɛɛ la a kuma tɛ kɛ et puis a problème tɛna ban donc nous personnages de b'a film in bɛɛ kɛ quoi donc furu 2.0 kɛ donc a kɔni a film conseil caman b'a kɔnɔ ani sagesse caman b'a kɔnɔ donc a ɲana et puis mɔgɔ minnu y'a lajɛ aw ka fɔ ne ye sisan aw ka hakilinata kɛra mun ko ye furu 2.0 kan donc ne yɛrɛ kɔni ka faamuyali la n kɔnɔ ko saison 2 kan ka ye ni série na saison 2 kun kan ka y'a la donc pour l'instant saison 2 ma bɔ fɔlɔ nin ye saison 1 de kuma ye kan donc an ka bi baro kun bɛ furu 2.0 de kan donc furu ko kuma jeune couple bi jeune couple ninnu ko la donc en tout cas ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma parce que furu ye fɛn min ye a ma nɔgɔn bi a ma nɔgɔn sini donc kuma tɛ ni mɔgɔ wɛrɛw y'u da don i ka furuko kuma la ou bien ni mɔgɔ wɛrɛw sen donna furuko la or que mɔgɔ fila cɛ ni muso yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ a ma nɔgɔn donc ni mɔgɔ wɛrɛw nan'u sen don la o tɛ an ka ta ye o y'an ka ta ye dɛ ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma en tout cas film ninnu kɔni u caman maliyɛn film ninnu conseil minnu b'u kɔnɔ dɔɔni de tɛ kɔlɔkɔlɔ tɛ mais mɔgɔ caman n t'a dɔn ni mɔgɔ caman b'a lajɛ n'o hakili ye mais u bɛ hakilina caman de bila u ka film kɔnɔ en tout cas hakilina kɔni pour que mɔgɔw ka se ka faamuyali sɔrɔ et puis k'u ta sɔrɔ film ninnu kɔnɔ quoi en tout cas bi de kun ye bi baro ye furu 2.0 de Yeta TV kan awɔ donc n tɛ fɛ sisan revue kɔni n tɛna résumé donc n ye personnage présenter aw la donc sisan il faut k'aw yɛrɛ k'a tɔ lajɛ et puis an b'a baro kɛ problème foyi t'o la an bɛ se ka baro kɛ fo kuma mun donc a ye commentaire bila aw ka hakilinata fɔ n ye a la quoi donc a ye soin ta aw yɛrɛ la donc a k'an bɛn wagati wɛrɛ awɔ